Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum, en balma malien. En bon fou, quand parkada, a balma keni, au dengedo, amarasila, juri chercheur. Et ni en donné minute kono, donc on va y rakafo 500 pratiquement, mais jeudi kono. 26 octobre 2023. Balmo an toyan ka bon nouvelle kalama ko munun kɛra Kidal. An toyan bora nouvelle kalama ko munun kɛra Kidal. Minisuma ye janfa min kɛ Agilok. A bɛ fɛ ka o janfa kelen de ta ka Kidal sɛgɛrɛ. A ye janfa min kɛ Agilok. A bɛ fɛ k'o janfa kelen de ta ka Kidal sɛgɛrɛ. A y'a mɛn k'a commencera a bɛ k'i ka mɔgɔw retirer. Balimaw date min dun fɔra Kidal o kan bilali la a bɛ taa du 15 novembre au 30 novembre. Donc a bɛ fɛ ka boli ka taa pour que terroriste sema mɔgɔw u ka boli ka na kɛlɛkɛminɛn ninnu u kana ka n'a minɛ. An y'a a ka stratégie an ye a faamu. I b'a ye o tɛmɛlen kunun colonel Malik Jaw ye baara belebeleba dɔ kɛ. N'a hakili b'a la a ye CNT mɔgɔ dɔw n'u bɛ sema ka compte la u bannen don u tɛna baara la a ye u ka sara tigɛ o kɛlen u ka mɔgɔ dɔw bɛ ka commencer ka répliquer u bɛ tiɲɛ fɔ halisa u ka mɔgɔ dɔw b'a la ko non autorisation kun b'olu bolo a donna ta a bɔra ta an bɛ tila k'an da don a la a bɛ tiɲɛ fɔ nin bɛɛ kɔ quoi a bɛ tiɲɛ fɔ nin bɛɛ kɔ donc o tɛmɛlen kɔ sabanan bɔra kalama k'a fɔ Salif Keita n'o y'an ka dɔnkilidala ye k'a ka concert reportera Côte d'Ivoire an b'a fɔ ne t'a fɔ Ivoirien ye an b'a fɔ Alassane ye vraiment a ka sabali parce que mankan in banna incident min tɛmɛna Mali ani Côte d'Ivoire cɛ incident in a banna donc an bɛna an da don a la c'est à dire an kana sɔn ka ko dɔw sama a cɛ man ɲi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sigi a b'a gɛlɛya. Donc, il va y avoir un sujet d'amador de développer en fait rapidement. On a une vidéo déjà. À Balmaken, on a une vidéo la jury chercheur. Quand on a cherché faut chaque shérif tiami aidera. Kabako fura tigala shérif ka so kabako fura la fura mununa ka imbana badema attention diabète furu dimi randimi kodimi. Shérif ka numéro est 75 64 10 10 75 64 10 10. Ni o kori ini tiami abinyon soro. Otemele. An ka kutubu n'an ka waliw fo n'o ye Seku Lasana Kane belebele a bɛ se ko a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko ko n'a gɛlɛyara Maliko la wuli bɛ kɛ ka a sɛgɛrɛ n'an y'a fo an b'a denkɛ fo n'o ye Seku fitinin ye ka Seku Sogore fo o tɛmɛlen kɔ ka Mɔgɔdamu Kamara ka mouvement jɛ ka baara ni Seku yɛrɛ ye i bolo ɲɛsin mouvement min ma mouvement jɛ ka baara ka ɲɛmɔgɔba tera k'o fo ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ u ka nin mouvement ka intégrer parce que u bɛ fɛ ka baara de di maliyɛnw ma donc n'a ye olu ka foli kɛ an bɛ Cheikh Sala fo Kani Jalo ale de fa ye Segu Dawuda Kani Jalo fo yan fo Tobakura Morikɛ ka kuma man ca donc a ye vidéo partager an ɲɛ bɛ u kɛlen don ka an ka page u b'a signalé la a bɛ wagati bɔ o de la an ka audience minɛlen don dɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka des fois est-ce que an bɛ vidéo kɛ an b'a kɛ la dɛ u bɛ a signalé de donc a ye cœur caman bila a ka j'aime a ka o digi le maximum de partage est-ce qu'il y a faamu pour qu'an bɛ don sujet in kɔnɔ balimaw bi an bɔra kalama k'a fɔ MINUSMA a ye janfa min kɛ Agilok ka Agilok kan ta k'a tile ta k'a di terroriste ma mɔgɔw ma k'a sɔrɔ a ma Mali armée informé a ma Mali armée a ma a bɔ a kalama Mali armée a ti foyi kalama même par ka bɔ min kalama ko MINUSMA n'a ka cɛdenw k'u ye kan bila o b'u k'u kɔsegin ko ka taa Tesalit balimaw nin kɛra fɛn min tɛ janfa ye diɲɛ kɔnɔ mission de maintien de la paix la ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ wa a daminɛla MINUSMA de la parce que objectif ye a bɛ fɛ ka armée bi MINUSMA bɛ fɛ ka armée ka plan de désorganiser a bolo a bɛ fɛ ka armée ka plan de tiɲɛ a bolo armée kun ye plan minnu bɔ ka Kidal ni Agilok ani Tesalit de récupérer ɲɔgɔn fɛ en si peu de temps ka sɔrɔ kɛlɛ ma gɛlɛya walima MINUSMA bɛ fɛ ka o plan a bɛ fɛ ka o de bɔ a ma est-ce qu'il y a faamu MINUSMA bɛ fɛ ka
Pendant que concentre les dons avec cadeau, quoi, mara félicitations à ton coiffeur. Donc, était fait de comme coiffeur, quoi. Ok, problème t'as là. Donc, on met maintenant la vidéo. Donc, il va y avoir un ministre à la stratégie là. Il va y avoir Tessalit ni Aguelok ni Kidal. Force mon a déployer. Ou qu'on a ta barra mingue tellement d'opérations qu'on a un ministre au côté que. Kame Kidal mena mugu ni tasuma de la. Kame Aguelok mena mugu ni tasuma de la. Surtout en parlant la Tessalit. Antara soro ou beka mena on ne monton kou na di terroriste sema mugoma. Aye balim kola ou dabalbane a digrou la bi ministre surtout contingent tchadien. Au lieu de faire que terroriste sema mugo dema ou be fait ku armée ou be fait que keleke mena douma dokola mbalmo. Cette situation est dans les fleneta a onyakoro. Donc communisme bi ou ye bara jumenge kou ka personnel non essentiel a nou ka sarasi damadoni mbalmo ko lu bora Kidal bi fo kunda gaoka olu bora Kidal ni shila armée malienne ta kalama andum bena ko un retrait coordonné au corps de armée malienne ale ni MINUSMA ou be bara ke ɲɔgɔn bolo ou be ɲɔgɔn kunnafoniya u bena bara min kɛ c'est à dire ni MINUSMA n'o y'i sen ta ka bɔ kan min na armée be girin o kan occupé o yɔrɔnin bɛɛ la donc o baara in o filɛ ka fiɲɛ don o collaboration de la Mali en sera niveau dɔ ma il faut qu'an ka MINUSMA attaquer cour internationale de justice la parce que o b'u k'u ka sariya sɔsɔ min fɔra résolution in kɔnɔna la n balima o tɛ nin ye dɛ min fɔra résolution kɔnɔna la wallahi o tɛ nin ye donc an ɲɛ bɛ stratégie la an kana se ka Kidal récupérer nɔgɔya la est-ce qu'il y a faamu donc Tessalit an bɛ taa kɛlɛ de kɛ ka Tessalit de récupérer donc ils se disent que o kɛlɛ kɔnɔna la an ka force bɛ dɔgɔya an ka force a bɛ réduire an ka blindé dɔw bɛ détruire donc n'an ko k'an bɛ force bila ka taa Kidal fɛnɛ simultanément ka Aguelok ni Kidal minɛ ɲɔgɔn fɛ simultanément o b'a fɔ k'a logistique a transporteli a bɛ temps ta an bolo quoi donc alors que n'a dun kɛra de façon coordonnée olu k'u sigi n t'a dɔn n'i y'a faamu olu ka kan dɔ bila anw k'an sigi o kan na olu ka kan dɔ bila anw k'an sigi o kan na donc o la anw bɛ temps sɔrɔ quoi on aura le temps k'an ka troupe organiser on aura le temps ka taa n'an ka logistique bɛɛ ye donc sisan n'olu retiré nin fila la ka nin kan fila bɛɛ occuper simultanément i b'a ye k'a fɔ c'est compliqué. Donc si c'est compliqué, avec John est renforcé, avec tant de terroristes, c'est ma mouma ou coup défense là-bas. Avec tant de terroristes, c'est ma mouma est-ce qu'il y a famou ou coup organisé qu'à armée malienne koumé avec quelle échéance avec adjant ou avec un imbara de ke. Au stratégie là, nous on sera niveau de il faut que population a bon. Population a bon. Ni population bora en cas mouneke. Est-ce qu'il y a famou? Ni population bora en fenekata ka demander au personnel mimbe Bamako ou fenekata plutôt que prévu balmo iba kalama ko drone be se kan mulbali aba anga marche do organiser li damne en fenekata MINUSMA ou ka mogo munu be hôtel Baola Bamako ou ka mogo munu be hôtel Baola esia famu sévaré parce que olu terrain no buda c'est-à-dire au buda ndaron ya famu lezi konnala lafia konnala e yoro nununa alors que Kidal n'Tessalit ou be problème posé anguna donc ou tese ka antoro Kidal ani Tessalit ku ka lafia Bamako ka on ne fene ka nga wuli o la ka o barake on ne ka nga wuli de MINUSMA fene ka mogo mimbe ya ou ka mogo munu be Bamako il faut que o départ ka accélérer ou fene ka ta plus tôt que prévu ni Kidal ta tara plus tôt que prévu il faut que Bamako ya ou fene ka senti a ko ils sont en insécurité comme beaucoup de kedala menekala donc ou fene ku ka menan che ka bo antu héberger tout na nga hôtel là c'est ka ke ku héberger nga hôtel là mbalmo o de banabi est-ce qu'il y a femme ku ou kanga hôtel bo takadi onu ka sarasu kata ake patrouille ka kla kata ka ke to anga muso sunruntke non mbalmo anga il faut que o de ka ban est-ce qu'il y a femme nous retirer et zone munu nolu ko ka gelen kasoro musara armée malienne na Bamako population fana ka wuli dɛ an tɛ taa kasi kɛ an tɛ mankan kɛ an bɛ taa de an b'an jɔ u ka da la u bɛ taa de u ti bɔ u bɛ taa ka bɔ Bamako u ka retrait anticipé kɛ ka bɔ Bamako fɛnɛ n t'a dɔn ne y'a faamu il faut qu'il fasse un retrait anticipé à Bamako walima o de ye solution ye ne bɛ se ka min proposer
ani ka senga Malik Jaw fo ay bara minge ja ay sema ka mogodo toro no de ka mogodo sispan sentela anya be obo kule la fantan nani pela o be ka kule fambe fe kuno ko autorisation me olubolo ko lu kuntara esia famu do bala kale kuntara Gabon tori sembasa aw tara Gabon on ame wakati mna est ce que kele wakati aw ka ngatai ame wakati mkonna lao est ce que nebe aw nyinengao pourquoi MINUSMA et attends pourquoi terroriste et attends sema mo nunu muna te kuma u tonyo munu me kilal pourquoi te kuma fa ku kele bla muna tout désolidariser iba musa atayere déclaration no ki désolidariser ko comme me ka atale engagé mais muna olu munu be CNT la muna tout aux déclarations c'est qui ont été suspendus donc nous aux déclarations ame soroka da ula ani sabana manda do mina me ka fo ku Salif Keita ka concert annulé Côte d'Ivoire neta fo Ivoirien on est parce que ne be Ivoirien munu do lu be Malien fait Ivoirien 95% ou be Malien fait ou be Salif Keita fait ne ba fo Alassane ne ya ka sabali parce que comme Salif Keita est devenu conseiller spécial du président Assimi Goïta ore la ya ka concert saboté Côte d'Ivoire parce que kabri concert annoncera an club kuma chamana me amadala Ivoirien chamana nana ko ka concert ke Mali lao o ka concert ama boycotté o Mali on tarala alu ka comédien me kana an yere ka moko be taw fe on pourquoi Salif tab se ka problème surtout Salif démissionnaire ka bo CNT la be fait qui consacrer à ka concert na ka activité ma vraiment Alassane na ka gouvernement ka sabali neta fo Ivoirien on ne be Ivoirien munu do lu be peuple malien fait ne be Ivoire activiste munu Ivoire activiste olu te kolokolo soutenir da est-ce qu'il y a famu Assimi Goïta ka damne ou quoi tien Dramane Kone ka damne ola est-ce qu'il y a famu ka se Maimouna Kamara nunu ma gep ka se uka muka muko chama quoi ado to be kan échapper quoi Ivoirien badé ou ka activiste badé ka se donka nunu ma est-ce que vous voyez donc ou ka activiste femme pas Ali général Makoso nous ou be Mali soutenir fin chamana donc ne ba fo peuple ivoirien ma te se ka ban Salif Keita la peuple ivoirien me Salif Keita fait mais kangarbe da Alassane ne ya sabali ni te ben seraida amba fo chokoroba ko chokoroba ka sabali voilà blindé mega to yini voilà doa fo ko blindé voilà mega do yini ni ma fili voilà amiral blindé allez faire vraiment be Mali soutenir donc ore la Ivoirien Mali ni Ivoirien te kele la anga peuple te nyona ko mbe Alassane ne Salif ka concert ale de a annulé Alassane ne Salif ka concert tien sinon peuple te wallahi peuple be Salif ne Salif Keita créalé ka concert ka dogoda Côte d'Ivoire aba donné ou a demandé aba do peuple de ba faire est-ce qu'il y a femme donc angona ma fa chokoroba vraiment asera sabalier donc Salif Keita ni chikana dimi Ivoirien ngoro wa faire ou ka activiste ou ban soutenir là est-ce qu'il y a femme ou ka activiste ou ka peuple ban soutenir là Ivoirien dama manwele shuni clé Assimi Goïta ko ka dan amara ou ka man ka Assimi Goïta fait donc anga miri oro là Salif Amedo ka la khali mané adama vraiment on est de cœur avec toi ou anti dimi Ivoirien ngoro de an dimi nte Ivoirien chikoro ou tena on salir quoi Ivoirien on mega soutenir les menga ou tena foi ke ou tena na sa fara foi fili on sengoro ka on Ivoire peuple ka foi non ni te Ivoire peuple on ma tout taka da Alassane Ouattara drone ko donc salam alaikum balma